Yan nɔ Bandiagara mara kɔnɔna na, nakɔbaara o kɔni jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ. Sɛnɛ kɔfɛ, maa caman de b'i wasa don nin baara in na. Ne ka baara ye jardin sɔn ye. Ne bɛ wuli depuis 4 heures, n ka sokɔnɔ baaraw kɛ, n bɛ soli ka na n ka jardin sɔn. Hali n'a y'a sɔrɔ lakanabaliya gɛlɛya bɛ nin mara in kɔnɔna na, maa caman, kɛrɛnkɛrɛnnenya la musolakaw, de bɛ wasa don nakɔ baaraw la. U bɛ pomme de terre, tomati ale ni nafɛn kɛnɛ wɛrɛw sɛnɛ. I n'a fɔ Halima, musolaka caman de bɛ mara in kɔnɔna na minnu kɔni bɛ nafa sɔrɔ baara in na. Aw ɲɛ bɛ legume minnu na, n bɛna tila de ka taa u feere yaasa ka se ka saga kelen san. A legume minnu filɛ nin ye, a sɔngɔ bɛ daminɛ 200 ka taa 300 la. A feerelen kɔ sa, n bɛna a wari de ta ni ka saga kelen san yaasa ka se ka o feere seli yɛrɛ ɲɛkɔrɔla la, ni ka n ka musakaw yɛrɛ fɛnɛ ni bɔ o la. Walasa ka nakɔbaara don dala mara in kɔnɔna na, kamasɔrɔ lakanabaliya kɔni bɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na, musolaka caman de kɔni bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ togodaw la, i n'a fɔ association walima groupement, ka se ka dɛmɛ ɲini baɲumankɛtɔnw fɛ. O tɔn in kɔnɔna na, kɛlɛɲɛbolilaw caman b'u yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ. N bɛna bɔgɔ bɔ ka n bɛna jaba ninnu turu ani aubergine ninnu. N bɛna n ka yɔrɔ labɛn. A bɛ dimi, mɛ komi nafaba de b'a la, tɔnɔ b'a la, o de kama, mɛ sɛgɛ kɔni b'a la dɔɔnin. Hali n'a sɔrɔ baara in kɔni nafa b'a la kosɛbɛ, yɔrɔ dɔw la i b'a jateminɛ k'a fɔ gɛlɛya binnen bɛ musolakaw kan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la mun bɛ tali kɛ jiko la. Ruth kɔni fari fagalen sigilen bɛ jibon sanfɛ, a bɛ gɛlɛyaw fɔ mun bɛ tali kɛ jiko fan fɛ. Degunba de b'an kan yan jiko ta sira fɛ. Ji bɛ mara min kɔnɔ, o jalen don. Ni ji dun tɛ, an tɛ se ka baara kɛ. N'o y'a sɔrɔ nakɔbaara nafa kɔni b'a la mara in kɔnɔna na, a baarakɛlaw kɔni jigi b'a kan k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ale ni baɲumankɛtɔnw n'a dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin olu ma, walasa nakɔ baara o bɛ se ka yiriwa cogo min na. An bɛ waati min na, Bandiagara dugu kɔnɔna na a n'a lamini bɛɛ lajɛlen, i b'a ye k'a fɔ nafɛnw kɔni ɲɔnɲɛnen don kosɛbɛ: supɔmu, salati, tomati. Jango salati ni tomati yɛrɛ, n'i y'o dilan ka tigɛtulu funfun a kan, ka kɔgɔ ni k'a kan, a kɔni bɛ daji caya maa caman da la. Tijani Ouédraogo, kabini Bandiagara nakɔw kɔnɔna na, VOA Banbara o tɔgɔ la.